Maliennes, Maliens, mes chers compatriotes, je suis particulièrement heureux de m'adresser à vous à la veille de la célébration de l'accession de notre pays à l'indépendance. Le 22 septembre est gravé dans notre mémoire collective comme le jour où le peuple malien a décidé de mettre fin à la domination coloniale en proclamant le nouvel État libre du Mali. Demsenu, awado biedomia, awado biedo. Ayi mama, anta do biedomi. Ah, Mohamed, bi nisɔndiyaba de an faso Mali ye ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a sababu kɛ bi donya in de la n'o ye 22 septembre ye ka bɛn san 1960 ma an faso Mali a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɛn o de ma ka bɔ jonya la jɛmanw bolo n'o ye tubabuw ye ka kɛ u yɛrɛ ta ye o de bɛnna le 22 septembre ma ka bɛn san 1960 ma o la o mana se maliden bɛɛ lajɛlen min Awo mama, an y'a faamu. An tɛna ɲinɛ a kɔ. N'a dɔn sera, an bɛna nisɔndiya. o diyara n ye kosɛbɛ n'a dun sera an bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya o tuma na Fatumata a ye wuli an ka Mali dɔnkili da an ka Aton appelle Mali da ɲɔgɔn fɛ. Aton appelle Mali pour ta prospérité, fidèle à ton destin, nous serons tous unis, un peuple, un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vivraient de confiance. Mali, Malakambo, Nieta Kele Bandou, Ambe Mache Siri, Kala Idutime, Soyou Hakina Ke, Farina Kelenya, Jugu Malakumbo, Kolola Wali Kemema, Beta Wili Kijo, Saya Kafisa Maloye, Farafina Faso Mali, Jonjo Iko Horonya Bere,
Farafina na faso Mali kele iko kele ya kele Mali klebe bi Mali klebe sini jigi aforo funtira kaira denw hakili latigɛra pepewu